o y'a ɲini fɛ ni seliba kalo dɔrɔn kana sɔni tigila ka ne si tigila fo seliba ka se ni ye i ka lahiya faga tuma min i ka sɔrɔ k'i sɔni min si tigɛ o mun ye saharu don kabe kanu fɛnɛ seliba sɔgɔma i ka su seliba sɔgɔma i bɛ i sɔ minɛ ka taa yalo seli don su ni haramuyali n ka sɛ sariatigiw y'a ɲini f'i k'i sɔ minɛ i kana dumuni kɛ fiyewu i kana ji min f'i ka taa bɔ selikɛnɛ kan n'i bɔra tuma min i ka lahiya faga lahiya biɲɛ i b'o jeni ji min bɛ fɔlɔ k'o tigɛ fɔlɔ ka taa ɲɔgɔn kan nin ye mun ye maa min ko ko maa yɛrɛ kana sun yɛrɛ sa o hɔrɔmakalo la o tigi bɛ sɔn k'a fɔ maa bɛ se ka sun ko yɛlɛma ye o ye fasiliya de ye i mana silamɛ kɛ jijalen k'i ba maa dɔ bɛ yen ala ye fɛn min bonya k'e b'o tigila maa la salaya la wallahi limaniya t'i la n ye min f'i ye don o don o bɛ man yu'azim sha'air Allah a ko fa innaha min taqwa al-qulubi an y'a ye arajaba la gosi la fɔ dɔw yɛrɛ ko Seydina Umaru tun bɛ dɔw gosi k'u ye arajaba su o tuma a tigi tɛ dɔɔnin dɔn a ma kalan wa ayiwa bagan don wa ayiwa hakili tɛ ye wa Seydina Umaru ka kuma i b'o ta k'o ni kuranɛ don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo di ala ka kumakan a man kan Seydina Umaru ka kuma k'o ta k'i b'o kɛ ka kuranɛ ye min ɲini ko mɔgɔw k'o kɛ k'i b'o kɛ k'o lagosi e tuma e ye mun est-ce que hali kungo kɔnɔ lɛ ma fisa ni ye lɛ ka fisa ni ye nasi jelen ala ko cogo di a ko inna iddata shuhuri عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم أقول ذلك الدين القيم أجمعه فلا تظلموا فيهن أنفسكم أي كلون ناني انت كوبو تولا كوبلا adamu zulmin nafsi ayo kere o kalo nanina ni ba arab kando arba'atu min fora fihi nan be sagin to de ma ati tan fly mbeka abin nani ndeka aywa on nani e jume zal qa'da zal hijja muharram sawa abuyan ko jugu alama saba fɔlɔ in a ye hiji baara nato kɔnɔ hiji ka ko kɔnɔ arafa bow de kɔnɔ a tɛ kalo wɛrɛ kɔnɔ n'i y'o don kelen jɛ arafa y'i dan o tuma don bɛɛ tɛ ala ta ye wa a bɛɛ y'a ta ye bon mun y'a to a ye arafa bila nin kelen kan maa k'i yɛrɛ dɔn sa yɛrɛ dɔn baliya fɛn tɛ ka jugu a ka jugu Seydina Abubakar ko arif nafsaka a ko i yɛrɛ dɔn fɔlɔ ta'rifu rabbaka ni i yɛrɛ dɔn dɔrɔn i ma ala dɔn ni i yɛrɛ dɔn i bɛ ala dɔn yɛrɛ dɔn ye jumɛn e kun tɛ yen i kun tɛ yen i fa kun tɛ yen i fa nana a taara i ba ɲini yala ɲini cogo in ka ɲi wa a man ɲi i t'o dɔn ayiwa e sɔrɔ l'o kɔnɔ yala e sɔrɔ cogo ka ɲi wa a man ɲi i t'o dɔn n'i b'o dɔn masa min ka bato bilalen bɛ kabini sankolo ni dugukolo ma da n'o bɛ yen walahi n'i bɔ ala ka hakɛ dɔn i yɛrɛ dɔn fɔlɔ n'i yɛrɛ dɔn dɔrɔn a bali b'a la dɔn ala bɛ yen o a ye mun fɔ an ye suratu najimi kɔnɔ a ko wa alam bikum إذا أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أكو على بأو كلامه على بأو دون كابني دومي ناباو سيندي كوا بولا i buguri ni min tara ko k'i ye ala b'o kalama o buguri ye min ye ni maa maa buguri taara tɔɲɔni yɔrɔ la i bɛ kɛ tɔɲɔnikɛla ye sɔrɔkɛ an ka tɛmɛ ni ko ye sa o ye
إسرار الربوبية أيوة يا فهمي مين أنا الله يداكي كادم الدين يبون بقول لا إفكارات أفاي آدمين ويا هواوتا شاني مسوي بورولا وشاني مسوي من بورولا إيه كارثة ديني أني كارثة والديني ماشيتي في بيتي فكاسرو دور الديني ما دين دمية ويا آدمين ما دين توي على يودا بولا إيسا وهي مريم الدين هواو وهي آدم وبر آدم لا فبولا من دين بابولا min kɔni bɛ yen fa tɛ min na ba tɛ min na o ye adama ye a bɔra o la sa den tɔ bɛɛ muso dɔ ni cɛ dɔ den ye o dilannen bɛ ala fɛ k'o kɛ hikima ye k'o bila shahawa kan n'o bilara shahawa kan i fa dana taa i ba ɲini a f'i ye cogo min ale ala b'o dɔn o ye antumu a jinna jamu janini janini ye jumɛn ye kɔnɔn den kelen a jamu ye a caman ye i k'a dɔn aw adamadenw ala b'aw dɔn kabini don min aw baw dɛbɛw kɔnɔ a ko fala tuza ko amsa kuma kana baka bayar la jaya yalla sanin ne mujun tan la e b'o dɔn ne ni e mun ye b'a dɔn e min ye i bɛ laban cogo di i t'a dɔn n ko laban ko jɔrɔ o de ye ala jɔnw bila su caman na laban ko jɔrɔ o de ye ala jɔnw bila seli caman na laban ko jɔrɔ o de ye ala jɔnw bila saraka bɔ caman na yɛrɛ ɲini n'i yɛrɛ ɲini ala fɛ a b'i yɛrɛ di i yɛrɛ ma i tɛ sigi bolo la i sɛgɛn fɔ ala b'i kalama dɛ i b'i yɛrɛ ɲini o b'i yɛrɛ ɲini o yɛrɛ ɲini ye jumɛn ye wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun i bɛ don ibadatu i bɛ don o tawuru kɔnɔ n'i donna ibada tawuru kɔnɔ k'i to kɔnɔ la ilaha illallah kɔni o sinzanba in n'i donna o kɔnɔ i tɛ kafiriya bilen bon ala y'anw lajɛ fɛn min dara ala fɛ kalow la a y'u ɲɛfɔ an ye kuranɛ kɔnɔ k'o kuranɛ dɔɔnin d'an ma k'o d'an ka nabi ɲuman ma an ka nabi ɲuman k'o walawala an ye ayiwa ala y'a yira ko kalo naani anw t'a kalo naani dɔn ale de y'i sigi k'a fɔ an ye a ko kalo naani ye jumɛn ye a ko zal qaada zal hajja muharram ani rajab bon hɔrɔma kalo kɔnɔ mun kan ka kɛ ayiwa n'a fili ko yɔrɔ min ye hɔrɔma yɔrɔ ye ala bɛ bato yen de ala bato de kan k'a kɔnɔ ala bato ye fɔsɔn jeli ye a ka ca seli bɛ yen bato ye sun bɛ yen o ye bato ye jaga bɛ o ye bato ye hiji bɛ yen o ye bato ye bangebaga labato bɛ o ye yen bato ye ala bato mɔdɛli ka ca o tuma n'i se ye min ye ni bangebaga bato do sisan i fa ani ba i bɛ se ka baara min k'u ye farikolo baara la o kɛ i bɛ se ka baara min k'u ye n'i ka baara la o kɛ n'i ka baara ye jumɛn ye i bɛ dugawu min k'u ye i bɛ ŋani ɲuman min ta k'u sɛgɛrɛ o ye n'i ka baara ye farikolo ka baara dugukolo ci k'u ye i ka lɔgɔ don u ye i ka baara kolo gɛlɛnw k'u ye i farikolo la ninnu de tɔgɔ ye ko baaraw o fɛn fɛn bɛɛ ye alabato dɔ ye o bɛɛ ye alabato dɔ ye o tuma komi alabato ka ca n'a fɔra sisan ne bɛ se ka sun nka sa ka nafila ne tɛ se k'o kɛ i ka nɔ ɲuman k'a bɛɛ sera bɛɛ la m'a bɛɛ kɛ ala kila ala y'o s'a bɛɛ la a kun si ka nafila sera fo sentafara ye funu fo muso k'a ma n'i yɛrɛ sɛgɛn ba in kun ye jumɛn ye ala ko i ma k'a ye junun min kɛ k'a y'o yafa i bɛna min kɛ a y'o yafa a ko yala n tɛ kɛ barikada jɔn ye ma ye wa barikada jɔn n tɛ kɛ jɔn ye jɔn min bɛ barikada a ma ye wa barikada kɔrɔ ye de k'i sigi alhamdulilayi rabbil ala ye dɔɔnin di yan wallahi tɛ ye nkalon tigɛ k'i sigi alhamdulilayi rabbil alamin ala ye dɔɔnin di ma o tɛ barikada ye nkalon tigɛ dɔɔnin min d'i ma dɔɔnin baara
warti ki ski pendant joro alhamdulillah rabbil alamin ni alay wardiya ima barka da alay barka da jume war mi bibula di fandon ma ni ma war di fandon ma fa ngew ودي بركداي الله اكبر من اكو سوره الليل كنو فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى بقرا يجي فاما من اعطى مامي سنين بيه وردو نيو دي علامه دوله دو نيادي علامه دونين دو نيادي علامه فما من بيلا نيادي علامه ودي فاما من اعطى اي من فقداك وتابني واتقى يكسر على Al-Insira jo shite ala jon do korofo ni ba ma korofo Al-Insira jonde ha Al-Insira jo shite ala jon do korofo وصدق بالحسنى ما تكلم ما تشين تكلم نيما لا اله الا الله لا اله الا الله من اقول لي فين كيكو بكسا نيو كفسمي يسره لليسرى بلوزا او راج بشونا ما فاو يا كنا تلمو ما كرو ما بوغا منو كان كافو كاسين فودي مبارا جبك يا تكلا ما لا مدي والله يا لا مدي يقول لك يفاسر باكي يفاول لك افاسر باكي يفاول لك امك ابما اسر باكي فمن سبب من كوريتا دو انا هل صوتي انا سيمر كما يكوتو يسا اغافوسا يكدنا من نكو بس رجبشو عندي عاشو كلاك موسيقى الشي كان نافلا سري أمسك وقت بكى كشون كوقت بكى كشون كوقت بكى كشون أقول بس أوكي أي مو شومبا ما كلاك أفوق بويه كشون ينقص شومبا كو إنت بالله داودا كشوني أيوة أم ما جت تقولي شوف كان يركن مسكين نفهم مسا أي مدير منو مولا مولدو ماما بي لدمي كبا على بطولة فنكلا لا لا نبلا داودا أما نبي شو بس نملا أنا كلا كود شو نكب سابي أدم سامون ويجري ويك ساموسا كالورو إبوشو كالورو إبوبلا كلا نكوكو شونغ كود كايا بي مو oye kalotoye sumalo nyindola sila nakabolo sumalo ga faroga bakara jele kalo wolobla sangono ot mala kala de ngalonde de ba nya donga tibe kila kawa Allah atabo wala kwe estra na muso min klo ben kanda ni be ki kap arajaba shunke islam demisani min klo ben kana ni be ki karajaba shunke wallahi ni ka sulin dabla mana na mo ka kuma koso don le min nufye ibni nyefye ko yemunye يوم الحسرة دومنا نمسدو على كلام وأنذرهم يوم الحسرة أيوة دفع على كلام إذا ما هو بغالي نمسجلن دو نك مسكا شو مبانا كشو وين نمسدو ني يودي بناو نك مسكا سلي مبانا كاكه كلامو أنا يريني وين الله أكبر أنا يريني مترو بابو دي كوكيرا فيني كاموغولا باكا كوكيرا ماكي ها أدمغ مبقى ربيع دلالة وياكم يا ركام باكلين سيدي شونيك اللي غدا رابع الأدوية كلا كم سولو ما أنتم مسولو ركام باكلوك موسري قال تو سيل دورك سوي الكيامة دو كلا كسيكا وبسو كلا تو كم مسول بالك كم مسول من ركام باكلين سيدي علي دون باو بك وسنوي ومسوي مومو نكاري أي مومو نكاري لا حول ولا قوة زين العابدين ما رقم بقولين زين شو نتلقونه سيدنا علي مودي زين العابدين الله أكبر مواتي ما كودو بني مega شو أنا تاشو نيابه مول مني فرا سما أم لا بلوت لا زا ها مول كندل من تلا سكو كان مي سو بسكي بوكي مي نسا سا نموتو مي فرانكي دا كيف انجلم غلو ها بريتا لمي بلو يارو كون ناي سونغو كان دارا وترا كي داوي ني مسارو بانا ني مولي مي فرا مو تيجي مي فرا ها تانشون كو بسرنسا ساديكا تو
ko ka taa k'i da a ye baara kɛ ala ye denmisɛnw arajab bonya bɛ yen a bonya anw m'a fɔ ala de y'a fɔ a bonya ala de y'a fɔ ala de ye arajaba bonya fɔ an ka kira ta to sa ala de ye arajaba bonya fɔ n'a y'i ja a bonya bato k'a kɔnɔ n'a y'i ja a fɔ ko mɔgɔw minnu bɛ ka bato kɛ a y'a to ne ka ala kuta e ka ala kuta a kɔnɔ ko i bɛ k'i ɲaga labɔ ala batolaw la min bɛ taa nimisa i n'o dɔn wallahi min bɛ taa nimisa i b'o dɔn an bɛ barika da aw minnu sera ka arajaba caman sɔrɔ an bɛ barika da aw ye an b'a ɲini ala fɛ a ye sun min kɛ ala k'a minɛ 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 a ye jaga minnu bɔ saraka minnu bɔ a kɔnɔ ala k'a minɛ ala jɔn ɲuman dɔw bɛ yen olu yɛrɛ y'u ka jaga bɔ waati bɛn ka bɔ a ma k'a yɛlɛma ka bɛn arajaba ma dɔw y'u ta yɛlɛma ka taa bɛn sunkalo man kɔnɔ ma sɔrɔ ka don sunkalo la fantɔn ka se min bɛ yen u bɛ se ka jaga d'u ma tuma an b'a fɔ ko n'i ye ɲuman kelen kɛ nin kalo kɔnɔ ko dɔ bɛ fara kan dɔ fara n ka tɛ dɛ yàrá fɔri ye o sabatilen b'i bolo o nankarilen tɛ fiyewu n'i sera magan dugukolo kan n'i donna haramu kɔnɔ kilo 21 n'i donna o koori kɔnɔ o de ye haramu ye magan bɛɛ tɛ dɛ ji da t'a la magan bɛɛ tɛ ji da t'a la magan koori dɔ de bɛ yen o tɔgɔ ye ko haramu n'i donna o kɔnɔ man dakhalahu kana amina ni hakili sigira ni arakan kelen seli arakan ba kɛmɛ baraji de bɛ d'i ma ni ye selifana kelen seli haramu kɔnɔ selifana ba kɛmɛ baraji de bɛ d'i ma selifana ba kɛmɛ bon i mana mɔgɔ min siga tɔ ye k'a fɔ o baraji la maa min mana kɛ siga la o baraji la i sera kuranɛ de la ala ko cogo di mathalu ladina yunfiquna amwalahum في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء ميري من تبع سلامة كل بين غنوا ميني من كلنك بقولوا كما بقولهم لا بي ايوه مثلا خصوصيا أنا والله يضاعف لمن يشاء ما دوبي ولو نيا جيلندو وكادي علي نقول ياك ولو ما توتم بك ما ولو لاي اتا دوتا بك با ولو لاي تمو فنكا تالي نيافه باسكو لا تركبون طبقا ام طبقين ادم الدين يلا حاله دي ikala yesena beta dondoni ala domina dondoni ala domina dondoni imana do ala domini kuru kono o sar hake be dima do tabina take nyumangelo bakema wolomfla ba wolomfla e dotay kema wolomfla e dotay ba wolomfla e dotay ba bi wolomfla e dotay bakema wolomfla e dotay dota million wolomfla Allahu akbar shugab aywa ala de kono frenu ma ko badon ni badon ni ala be nyoma fe ni ba kiga ala bato ke ma ko nembe be bato min ke bato inga dini sufe ben na fla min sidi na wakati se ben ni soja ni yo e dron don ka ibe ka bara min ka ka dalai duma do bato allahumma arzuqni ladhatal iman ala ka ne gazgal liman yadam o limani abi adamu be na da ni adamu dong ba me kren ne be c'est ça de le métier mina ti doni yulo la ni te sigira imana dubi ne ti nyaka I farte foni ka o foni jobi ni ma ne fa be ni na tikla ma yara kan kele se alay mun ni soja fo ma ka sey mun wodi mo ma adama demma al ma'rifa ala don ni ala don ibe damu so de ka limani ala ni ala don aywa ala don ibe damu di adama dinu ala be don jogodi ala ka fogo ala fle nyeba la tede ala be don jomi aka baraw don aka setiya don ka masaya don o ka ika kun ka be ko no ni be no ibe do ni ala don ni ni fe mo ni ba ko ala ba kalama ha munafiki te sola fe manana fo ma ka ala ba kalama
ala jona ni so jafika ibina ko kala eba ko mal daga kibna ke ay ata ota ye folo ala tna utmo aba atilama ba ka bara bege fuka na sa kelma abina keller min ala bina o de to ko ala ni ala do ngase o degere ma do ni fo ite goyla ma be mo on ko kila du loga ate goyla fo ma ka so degere ma je ko be ka giblo fuye fo be ka giblo fuye man be kuma jugu hima atikala ma ka giblo fuye mais egi ka kala ban minu mbani na bol de so minu mbani ni bol de so e bi ne mbaga dongo so bon comment ils ont ma sekira gala do ma falo on ma so ni so roma e bi ne mbaga donga so on mo de sunaya kini ni mbaga donga so odi ala ka tasray odi ala ka tasray fakira ko tabi sayyi'at al hasana ni juman ngi man wala ni ma juman ki don mangaay idfa billati hi ahsanu ايوه وبنت ماني وبس يدير مكارم الاخلاق كونو يتدو كورن فيكا كالا جوني ni mami yito yake ya fama ni mami jata le koso ni mami ya datigila ni mami ga ko mo fe ni mami ya senti le gata makati jo atikila mala ha ni mami ga film la eboro le gati atikila mata ko je mundiri biseni ma baso yira boya bana de so ke ngo aso dukun ko lo kala de ima ko kero ko hakela suratu al-baqara kono ako sibghatullah wa man ahsanu min Allah sibghatan ay kero sonfo ka kero jugofo kana ay fot mam gana ako ni ndiara ka gala do ne gala do ne ka fen chongo ka bi sagoba fo dusukunga dilaka ka ala sagoy ni dusukunga dilaka ka ala sagoy do rabana femme nyana fo tije bana tuma shuriye anga duwuke ايوه na rajaba ala yo sanyina heralla ايوه ka barano yayi ka sunno yayi anya fa mo uyamme uyabarake anga barga da alay bana anga barga da alay anga nyina ala fesa sawara rajaba ala go yirama يا ربي amba nyina ala fesa sawara rajaba ala go yirama rajaba na tebesa mimi fako nona dople ايوه sunalo asira de akalo kile mendo ma fone zabo rajaba kile mo ban kile bi no to be bla bana ba juma mo je solo mo kono o ka jandi abisa wa wala ma amma na do zaba iba ko mi lega filla ko ni mami afa ko ne so mo ngol tle mo gandurwe ba ko atiki filla ko so mo ngona amma mo gandurwe amma soro bolo so hasarama shige limaniya di do silame kebe kan ni so jaka so ngol mo kono o silame ke kele ni so jaka rajaba do ni ma kono beka ni so jaka so ngol mo kono o de kele ni so jaka selba na lima kono heji ma kono minun bora hijila nu ya arafake hal nu ye sen besro ala salu wallahi ina tana to flenisa nasurina mun nyina be ba fi kata ni te segimble o tikete momuni ni sere bala doy ma arafa ibe ala doy ibe ala dom mina ini do rashita nyona briefing kile ta fe kile ibe da tapinin de ka duguma wal madbani irde bosa lité ni be dawka bewa be kan ni namu be hadi ko ngolo da ko ngoro nanga fini tebri kuna o français arafa dosa ka bo mina kana arafa dona ibe ala do de kono is ele bisi ko ne mu yede ne mu inno walen zigel fle ibe do ko lo de ka ibina da bandu ko kelen da finin be dulake kasange o de bi kana ibi yera dot may ba ala don ni ko ngolo ka ko lo ngi lay sambe o don fe de ba so patron fe le be sangolo fe la mete siga wala te siga wala ina ma min siga to wala ina fiki islam ya kono
ala de y'a fɔ ala kira y'a fɔ an yi kira dara la sahabaw dara la anw dalen b'a la ni arafa don sera jama bɔnnen kɛnɛ kan sa patron min na awɔ malikaw ma ninnu lajɛ u tɛ cogo dɔn na u tɛ foyi dɔn na n ye n ka kuma foyi dɔrɔn u bɔra ka na u nalen filɛ ka n'i jɔ ka kumaw ni jiminɔgɔ mun ɲini kosɔn sisan anw b'an jɛ o anw b'an jɛ sisan ji bɛ taa d'an ma arafa kɛnɛ kan robinet dɔɔnin don ka bɔ mina fo arafa robinet fan bɛɛ fɛ yirinin bɛ yen yirin ju kelen o kelen kɔrɔ robinet ju b'a bɛɛ kɔrɔ ni ko k'o ji sumalen tɛ ji sumalen mobiliw bɛ na ni ji sumalen ba ye a bɛ carton kɔnɔ o bɛ na n'i bɛ se min kɔrɔ i yɛrɛ b'o ta ka taa n'a ye olu minnu b'o kɛ u b'o kɛ jeli mɔsɔn ala olu t'a fɔ ko maa kana taa ko maa kana ji di mɔgɔ ma arafa ko ala kɛra mɔgɔ fɔ olu t'o fɔ o ayi olu t'o fɔ olu t'a fɔ maa ma k'i kana sun olu t'o fɔ i mana ye min y'a fɔ ale limaniya maa min labɔ ala m'an kisi wari tɔɔrɔ ma wari sirika n bɛ tiɲɛ de f'i ye dɛ ala m'an kisi wari tɔɔrɔ ma amin ya rabbi nata min nata de bɛ dɔw dun la nata mana nin fɔ a bɛna diya karisa ye kasɔrɔ i bɛ k'a fɔ min yɔrɔ i ko wɛrɛ m'o tigilama yɛrɛ ye o dɔɔnin b'e la e ka dɔɔnin bɛ i ye dɔɔnin jumɛn i ka dɔɔnin bɛ yɔrɔ jumɛn minnu bɛ taa kalan a si tɛ yen min bɛ Bukhari t'a kun na k'a fori k'a jigin o tɛ yen u bɛ dɔw de ta i ka san hakɛ kɔnɔ o ni dɔwɛrɛ kuma wɛrɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na diɲɛ koɲɛ dɔw o n'olu bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka d'i ma i mana o dɔn dɔrɔn ko b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ bɛ maa furakɛ k'i kɛnɛya di ya dɔgɔtɔrɔ b'i bana di dɔgɔtɔrɔ b'i kɛ kɛnɛya di la ilaha illallah maa min bɛ adamaden bɔ silamɛya baara kɛ o ye dɔgɔtɔrɔ ye inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala sharikɛ ala k'an bɛ sababa ma ala ka san wɛrɛ arajaba yira an na anw dontɔ n y'a ɲinɛ o fɛ a ka dugawu k'an ye n ko an bɛna taa an bɛna don halwa la a ye dugawu k'an ye an ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka lafiya sɔrɔ ni lafiya bɔra ala ye bato nɔgɔya an ma kosɔn an bɛ dugawu kɛ an ye dugawu min kɛ an yɛrɛ ye an b'o dugawu kɛ silamɛden bɛɛ ye ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw wasa ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw wasa ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw wasa san wɛrɛ arajaba ala k'o yira an na san wɛrɛ arajaba ala k'o yira an na sunkalo min sotɛ filɛ ala ka n'u kɛnɛya ka se sunkalo ma ala ka sunkalo musaka nɔgɔya ya rabbi ala ka sun fana nɔgɔya ala kana gɛlɛya se o tɛmɛnen kɔ ntɔngɔ min kun sini man ma an b'a ɲini silamɛw fɛ an ka dugawu kɛ ntɔngɔ in an y'a fɔ a mɛnna siɲɛrɛ an ye ala jɔnw bɛɛ fɛn tɛ dogo mɔgɔw dɔw la ni fɛn fɛn bɛna manto ma i b'a sɔrɔ ala b'a yira dɔw la a fɔra an ye ko ntɔn min na a dun fɔra ayiwa an b'o la fɔ a wagati fɛn na fɔ ala nana sigi a kɛnɛ kan musa min y'a dɔnniya de k'a bɛna o masa kelen de bɛ se k'a kunbɛn an b'a ɲini ala kelen fɛ ala man tɔ ɲɔnna ka bɔ an kan ala man tɔ ɲɔnna ka bɔ an ka cikɛfɛnw kan ala k'an tɔ yɛlɛma ka bɔ an ka jamana kan ala k'an tɔ yɛlɛma ka bɔ an ka jamana ala ma ala taara bajibaw kɔnɔ kɔgɔjiw kɔnɔ ala ka taa da yen nɔ ala m'an kisira ala k'an tanga ka bɔ san balawu tɔ bɛɛ lajɛlen ma ala ka labanko ɲuman de ala m'an n'a wasara surukɛ ni kun ye kuma fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn dɔ bɛ yen dɔ de ye ɲininkali k'a la parce que anw jɔlen bɛ ko dɔ la surukɛ b'a sɔrɔ olu ye o bɛ silamɛya kɔnɔ a haminen don an b'an sago a kan o ye jumɛn maa min bɛ taa misiri la k'a bɛ taa seli n'i bɛ taa seli misiri la alimami nɔfɛ saritiw de tɛ yen wa saritiw bɛ yen i mana seli ta i ka so k'i yɛrɛ jɛya ka bɔ i ka so i mana tila seli yɛrɛ la yɔrɔ min kɔrɔ ni seli ta ka tila ni seli ɲana ni ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin ni y'o fɔ yɔrɔ min kɔrɔ seliji bɛ mun d'i ma fɔlɔ
abe afadi ma folo kele aljina day seginye alkiyama do bini jo aljina da segina fem be yoro min kono nemalo bo be yirilla ki yara ki nyenata seljibo di ma folo ka sama selima e ndiko ibe mi fa bo ibe do Allahu akbar selji ako yudkhilul jannata ako arrafaha lahum ibe igaso so mi ngono mata yirilla ko wadi arrafa rai shida kunni yowe itako folo mata yirilla ala ga amsa ba aminu ya rabbi mislita imana buiga susa ni bina misilla isse mette be kala kudan isse mette pampe njenjen kuna belekse kuna nin kelengelen belaje ni junumu ya fayi nin kelengelen be daraja korota li nin kelengelen be sadaka yi aywa fila min na se misri dala yaro wadana anka wizraka alladhi anqada dhahraka ya famu يحملون أوزارهم على ظهورهم على ساء ما انتو يكون مصري مصر دا ملكا وجولم بين نوت دوين يمنا بويكا سودرون كان سيم مصري دا patron ma fo يكون نو من جنوب ما لا يتقبل قبل كره سنه قتل ملكا وبو تكبوي ديكا يجلم دو مصري كو odi gozo ni islamic jele yore o to beta ka biga yore mi goro ibe ni sikon ni so je koro robe ibe na do misiri gono ni do na misiri gono ibe ni ka nafla useli ki ka fardo useli katla o misiri gono fere sa ndasro ni ke ikele nga nafla do e mana do nafla mi nga diye ibo sele chugula ya fama ni be sele alman do fe sharti bula aywa o sharti ni me nena na mena seli misilla mena seli almamin na fe ni be seli terbo ngani asri ala mena seli minge mena seli almamin na fe ni mo ngani asri seli siye ayi otma be ko mi ikele yi jo i maseli jama fe fika ngani adesri ni yore kelme ka ma chaman ga ko nu manaka ado bo foto ko de biye ngani asri so kibila la ilaha illallah ono te nyongo sarela ngani asri ki so kibina misri de la oyo ngani ai mina seri almami na fedun ngani ado misaka nyamina mi iboto so naka almami ya karsa be misri mina ta ale sore misri de ta sela no fa ala no yo ngani asri ni ya soro no be ni na do sele ka sele kai no almami to do no fa la dun donc ka ke misri ko ne wori kai yote ni bora ni so ni ngani ai almami karsa de anga almami amna ta sela no fe ni bina ta sela no sel tukule mata ko ni no ngani na na so alde be sela ye ngani ya misri wo sake masa nale tedun nale bora ni mo wora bla rano ngani ya chi bengani ya wora de seli ko so ni bina jo ni misri wallahi seli jo amana seli jo almam ba kan ngani yasri ke jo e jo le makko fe almam bengani yasri la tambe bi ngani yasri ala ne bina seli fana seli arakan nando me kars me almam no fe almam ko fana min seli fana seli arakan nando min ni la seli arakan nando min ni fitri seli arakan sabado misli almam no fe nindi do shirke ni nyennendo ma ko kan faru burdala kanta ka hamini ni ko galambay parce que abe seli nyam wowulo donc ni ifilla sana almam ba fili almam nga e ga fili almam bo taka o bal mam ko fo dum te gawo parce que ba ko ibad yenga ni misra bana kabla bilaw abale almam de ka teka bada yusro abal almam de ka ijino nawo abal almam de ka fo teka otno ngania ko bay ngania de fembe inma al a'malu bin niyyat oyoye kele aflama anga chiengo shirga chien anga chien anga ya marudi aflama ka lamme anga chien tla no kera bemedon ni chien tlara wallahi kafiriyat masro kafiriya ayo kafiriya jme ni maye kan na fulodu asoro choko tiye adu ngara ko bumana ngedo be ko ni salama nay ko rate vina karta ka bas yabas ibita segere ibita ni blas kata wari façon yme ika haked tarablo
iga hake bintara sane ka ta nyi sun yara alala kasa in sa kuma limaniya uma soma utma min limaniya soma wai ki atlali aka klare mudir wanye bala na ma klashi dare da shi la ai ne ya fu kalan damne ni dutigi sara ni den koroba be muso fla sa ba muso numbe dumbu fe den koroba ni muso fla sa ba ni bota ni wonsri andal mek and kasala wayanga du den fulay am fan tabolo aka do ni fere olu ba fu ka do ni fere olu fere ni olu ta do ko adama den kilo ni bina jiero ini ka gatsega de bina mi yoro ma famune abrazal insana ala di adama dembo ha ila riftihi kataka hinema wama wa ila ma nikata fi yasarahu lahu amana fa min noyay min rizqihi kabina ka garzagala ba do la ko fade jolmen dum balo ko ni fate dum besa ni fate bu ñu ko korke de jolmen dum balo do nu balo ko no te ko dum besa limani balete aywa bede mbila ala yi fem min dey tole bina nodi muso ya to la chaya to la ibo muso war batu ye chaw tale ma fa barani yala okay muso war batu min floye muso do ni chero dendo odu gazina na chugodi abura ala de yoro fasika garzagadi mama basika garzagadi ni ding tabu mana fatu ka don to wore me to ala ko ga chomi na kerate manganteke ala bina den kelengelen be feneson o bina bendu kana solize de la chola mim solidilendo no kay keteme la choko foloka la choko folo jume ka saka ambe balo o la choko folo teo ni beta be ni be asoro hate ka sa ya ngako ni ka ni kalo sara e ga ni kilo bi do nyoy egara ni club de malo egara ni hage egara na hage di bon beka itimuso kan na songa bon no kera bembeke beka sorta hage donendo ya fami min be bolola obe koraket na tuma ble kwa ye faka wardu sergani yoro tien ko yoro ingagale akagele ba to am tanga segin kaka ka fo mo ye ka kieta usabela kinya ko tasabela kinya tlaliko wallahi ni kinya matla mayne ni ebeka ni kinya dunin damne ye tawjuel damne o ka hake min benna fulina abaga be wulife no baga wulife o yebana yesa docteur to furado ala ma be docteur la ebe banate chugo don ma te docteur lay be banate chugo don parce wala hage mi lay ni mo ka hage mi nga hage bi la fay kata don mami ko ni hage de ni ya don ni ka sey ko don abada bana be kene ya o misali jumay fem be ko ro de bala tuba ale bora masakedo awulla ni maga alkaba chilinga ni yayi aywa onga ni yade kumbala kabal kabachi capital kabachi to na wulla noye anana surya annase madine uya fay ko e wulle ma dugo mi ngama no mando boy ko habina la banga siyande aywa siray pami banay masakay mene donc tabibo babulo docteur B aywa be take bana be gajide fente ga bwala do de faraka amena sa ben ay aka ko do no faranyo nga aywa ko do no ayu faranyo nga mo be ko do ne oye talu laje adaba ga dinga tale aywa modo do adaba de no be do be bobo wala do ji do tasmay do fien nu de talu oye talu laje tumami aywa ka laje
nimbe talu don o kama ko masake ko ngania do de bi kono ngania yime I will me so min chili ka man ni mo ngania bla iga banate kede way besa min fora yoromi ay tubi ngania sro yorobe ko so chili mabo aywa so chili mabo ka bo so fere abo fere ay ngania sri ay ngania sri yo mi ngoro kletan ndu ma daba kanera ciw baram ciw ma do orba wulla kadal kabala aywa dara nyinima kana mo bla ko ke kal kaba fere abo ko ita fere abo le sanchomi santaw dlale megati mo tawka o ko ni dara dlale ko e ka fere abo le ke le wode ke bon mami afora abina dugumi kama ko no imando bina bo no iman labando ko asigero bita be madina ma aywa ay latir sabe kallimanani ala kiray ka baya ka kiray latir la kabla ara kiray latir sibando ani kira ci don samba kele ciw latir kal fara be mo bulo yaro femme ni ya di alama ala bu hagli tolo tatiyo ay ko ni ere ka fa be nyala tatiyo ngo fe na dama dinya kal falama tatiyo thumma fe ni ya kal falama ni jeliya wallahi ala ba hagli tola kira na madina dum ya latir bo kadama ay latir kala ha kan ga baya damne ka do kai samba kele ciw kilin ta ka kilin ta je din zo ke ala na wana fem ta laidu lakabo ke o be ke o folindo fem be ke nyo wakati min fano ni besbene no kabla abeke de fene shuriya bana o bana miye wala hake bana du wala mo ka hake du no bana wuli fe foi ti bo kono fi ka sigi ko yi hake min chi ko hake dla ni adla do be kana ya Allahu akbar wallahi ma cham be o edotugo ye Allah ta'ala kalam beka we mo ka hake du ala bana usuma ata badabban fi ka tubi ni tubi da baba masigira nga chichinya katla ya katla ambala sema wo makugura anga se anga communicatinga sibiri nata ni sibiri tlena dimanche chou wajuli babe garantie bu 300 logements wajuli abesana yelen kunga Sanayele parce que au chou manque de dos Sanayele elle be kalo in économie ara jabay Sanayele c'est la mo bonya de suro alilla anga kira bonya suro alilla kira to bele jelenka kira mamadili ga minyo bonya suro o kira Sanayele lilla arajaba kono tlim wan wolum vla ma nin don sibiri kaduje dimanche la o mugani woro dimanche kaduje ntenena o mugani wolum vla chue ya famia sibiri kaduje dimanche la wajul bay ngon be yenno wajul garantie ke bula wajul façon bébé ke baga bébé wajul ke la baw le bey Mustafa Haidara umbe Yakuba Haidara umbe Amadou Blom Bey, Amadou Diamant Bey, Modou Kansay Bey, Cheikh Ahmedou Bey, Amadou Diallo Bey, Jabateum, Olu Bey, ya famia, kata anga wajil ba demisa minom Bey, ni ala famia duma Bey ka funa fondi mawoma, duwa ufene beke, ko fo mawoy, duwa de Bey, duwa Bey, wagela Bey. Na ala sona fi na ba fi abe transmis wala se mo no bana o du se je do ma ra shwe zaidala ambe do ke nyoy insha Allah sano chesa amma fa nga dem sama be noy mutatawina dem sama mbe mutatawina lu kanya mo ba ambulo dum do yu fra nyonga adam na kaburu chien de ka na ku be ne ko kanya mo
me sharti mun ben fe ñoo fuye o sonanga sharti uma ay bara damene o dem sama non be no le mo daway nawe lu bana be weli me alam sadum be alam sa siningene alam sa mutata wena be a chamana musulman be ga ñoo so zayala ala sego so ya bala amina ko bawbe ka be ka gamini clé gwan ka ñoo so gamini 11h on be clé fo ta se fema fo ta se la salama do ala sego mutawina be karamo dum ya bien albe ka ñamo na be appel me lansa ka mo ma se ku wele ni lajil kam wele kam babulo ko wele noy mo do ala sego ya bala أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما